Amini joro o bana jago kelaw ni jiye magobatigiw la ame domina ina fo bi ala ni kuma e frère cargo expressi ale sababu yala ku cogo shin jamana o konnala kasika africain ni ka ulu lafiya minanci ola iba fe ka ika minanci kana ba maliba o konnala ka ci kata Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be ika minani ka a ambale fokanya ka ci kata isoro isi yorola kasoro ima degun sorala kasoro ika mina ma daile kasoro ika mina fana ma tuno okmala aw ma munu fana be no ko aw siglembe ba maliba o konnala aw ba fe ka war cika taka shin jamana konnala ka mina san ni ka cikana di aw ma mali konnala kasoro aw ma toro kuma e frère cargo express be aw ka ci bela jere nyenebo aw ye ka aw to aw sigorola ni ka a cikana mali o konnala no ba fe ka kuna funa were ka o soro akoka ay kisima ka nega jurustra ayo bamba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nega jurustra 0086 18 52 02 14 547 mali la no Boubacar Kane ale ka nega jurustra 78 44 44 42 Mamadou Djabi ale ka nega jurustra 71 86 86 02 kuma e frère cargo expressi ka ito mali la no ka wari ci kata shin jamana kono ki ka ci nyana bo ulu de besika o kawye damu ani lafiya konnala okmala ayu ka nega jurustra bamba wala sa o besika lafiya minanci kola cogoya mina bi arabaye me kalo kili folo samba flani mugan ani nani aw munu ban fle sanga anaka wakati anga bololo sira kiringini na bela jilenka mali kuna fon show kataka se anga Facebook o ma kataka se YouTube ma ambe ofu danti foli mina kuna foni ale wati seleni ayaw bismillah fondam de la biye anga faba konna ni oye bamako konna isa ale pano folo ni ka o soro pano mi ni abina kuna funiya ni ka o di sraba kana ula akera kunu tarata donera mi ni a kulmo karla anga ministri mbino ni ale nya shine sraba kana kunyo uluma kataka se anazer ma uluma ulutumi kene o konna la ayira la ka fo ko ni a pano folo de mi ni akera faba konna la pano mi ni abina kana sraba kan sharia ni ka o di mo ma kwa utosiraka kerenkena na sa pano yi abina ke sababu ye fana ka yira ka fo ni sira min be no ni ale tigeli no pano yi bina o yira maula wala sa u ka sika u taka sira ni ka o fale ni ambuti ajibi yoro mi fene na pano bina o fana ni ka o yira ka kila ka mau ta sira ni ka o fene yira ula anga ministry ya yira ka fo ko ni won tena ke asien fara tena ke asien laban u ka lanyini mi o de ka sika ni pano kura yin kone ka ke bama ko fantan nani belajile konona la wala sa ka sika anga jugujugoro fen ni ka ulu lakana maula mamun be no ni ube abo ka soro ya mariama di uluma anga ministry tumbe no ni alenya shine be sanu ko konyoma ulu e brigade special do ni ka osigi senga ka sika ni manu ni ka udorodo ka tegeda uka boko folo no bena kunu avril kalo klebisa basa amba flani muka ani nani ma dabia ka ulu fe no dabia alebe kenyaba o laminina we tegeda sanu bola mata ani sabaka munu nu uluti anga jamana de ma doye ulu e na were ma uluye ni manu nun ko ni tegadaruka ni fe barake mina munisa o de ye fembe wele ko peleteuse ta ani fla u tegada uluka u ka bolma fen tan fana minena ula kataka se groupe électrogène woro ma mini o fanga ka bo kosobe u ye nunu mina ula ka klaka u bla kiritigila ma uluka boloka Institut international de recherche sur la paix de Stockholm uluma koni o ka san koni haklino boni ka aida keneka ka yira ka fo ko femi onga ba malibai koni se fo wari milliard keme shegini bi wolon vlani woro ni murumuru bisaba ani fla ni ka o de kondo anga fintigla ka o ka musa ka ulula samba flani muga ani sabai o konnala o ya yira ka fo ko femi santo temeni o musa ka bota machaya ka teme samba flani muga ani sabaka ka sawbiya ke bela jeleno koni beka enyeshi ika fintigla ka musaka o ma bingani wale ale sababu yala samba flani muga ani saba konnala abela jelin koni musaka tarijo milliard ba fla dollar wari ola ona akun kanfe
kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ ka u seko n'u damayira ni ka o bɛɛ kɛ walasa ka se ka basigi ka o lana an ka jamana ale fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la sa fɛn min ye kidalikaw olu fɛ yen nɔ ye maa marafɛntigi dɔw kɔni kɛrɛnkɛrɛn sa agolokaw fɛ yen nɔ maa marafɛntigi dɔw kɔni olu nana ni ka na u yɛrɛ di an ka finitigilakaw ma n'u u ka kɛlɛkɛminɛnw ni o dɔ kɔni bɛ tali kɛ u ka kɛlɛkɛminɛn fɛn min ye bolimafɛn sen 4 ye o 5 ka taga se u ka kɛlɛkɛminɛnw marifaw o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw min kunnafoniya ni a dira avril kalo tile 28 an ka finitigilakaw ka kunnafonidiso fɛ ni o ye diripa ye fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka état major général ye ale y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi ka sababuya kɛ maa minnu kɔni nana ni kana u yɛrɛ di an ka finitigilakaw ma u yɛrɛ ye a maa ninnu ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛ ji ɲɛma jɔlen na maa marafɛntigi lakolonbali dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka barimafɛn dɔ ni ka o sɛgɛrɛ Gawo ni Menaka o sira la kunnafoniya ale dira tɛnɛn wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati ko waleya jugu kɛra o kuma de la maa marafɛntigi ninnu kɔni ye bolimafɛn ni o ye camion ditɔni ye ka ale kɔni ni ka a lajɔ min n'a tun bɛ ka taa Gawo n'a yɛrɛ kɔni kun sera a seyɔrɔ la ka ban a n'a seyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 o bɔɲɔngo de kɔni tun don a yirala k'a fɔ u ye maaw kɔni jigin ka bɔ camion ditɔni ale kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka tasuma ka o mɛnna la an b'a fɔ ko ala ni ce ka sababuya kɛ maa kɔni ma bɔnɛ ani na wa maa fɛnɛ ma jugu nka fɛn o fɛn kɔni tun bɛ camion ye ale kɔnɔna la ale bɛɛ kɔni jenina maa marafɛntigi ninnu kɔni ka laɲini tɛ foyi ye sisan o de ye ka bingani wale ni ka o ta ka finitigi gansanw ni ka olu sɛgɛrɛ Coordination des mouvements de force patriotique de résistance fɔlɔ ni filanan ale ni sabanan olu dagayɔrɔ min bɛ kaji ale bɛ gunzure ya sigida o la nin dugu kofɔlɔ in kɔni ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 7 o bɔɲɔngo de don maa marafɛntigiw kɔni ye bingani wale ta ka ni maa ninnu ni ka u sɛgɛrɛ tɛnɛndo avril kalo tile 9 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati a yirala k'a fɔ ko maa 11 kɔni bɔnɛna ani na maa 2 olu jogina maa minnu kɔni jogina olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la maa minnu kɔni tanyana sa u ye olu kɔni ka janaja ni ka o kɛ kunun tarata dunya o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni maa ninnu bɛ bingani wale ta kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ka karɔgɛnɛ diinɛ tigilamaw bɛ bingani wale ta ni ka nin maa ninnu ka u sɛgɛrɛ maa minnu kɔni tanyana sa olu ka janaja kɔni o kɛra Jindara kaburudon kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu jogina ala ka kɛnɛya d'u ma Bankasikaw olu ye dansigi u ka désobéissance civile la avril kalo tile 30 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 12 o wagati u kɔni tun kelen don ka sira ni ka o tigɛ maaw la maa tɛ taa maa tɛ na nka an bɛ se ka fɔ nin wagati in na u n'u ka dugu marabaw kɔni ye bɛn ka fɔ ni ka o kɛ u ka fɔ la sa k'u ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye bingani wale min n'a bɛ ka kɛ u ka dugu o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Sonko Biya ale ni Paru danga sigi a la jamana marabagaw k'a dɔn ka fɔ gɛlɛya min bɛ u kan u ka dugu o kɔnɔna la Yala an ka kunnafoniya datugu sa an bɛ taa kɔkan kibaru la sa an bɛ taga Guinée Bissau kaw ka jamana o kɔnɔna la Sénégal jamana ɲɛmaa ale tun bɛ Guinée Bissau kaw olu fɛ ni o ye Basiru Jomaya Faye ani sele wagati min na sa ani Guinée Bissau jamana ɲɛmaa kɔni u ye sigi ka kuma ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka kuma in fanba bolila fɛn min kan sa o de ye Guinée Bissau ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ u kumana u ka sɛnɛ taabolo kan ani ka taga se mɔni kuma olu kan fɛn min ye gɛlɛya ye o ka se ka bɔ jamana ale kɔnɔna la ni o ye ka fantanya ka o kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani najɛbaw yana man ka kunnafoniya ka o datugu sa bi kɔni ye 1er mai no o ye baarakɛlaw tɔgɔ la don ye an bɛ dugawu de kɛ sa maa minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛ kɛnyɛrɛ ye cala ka taga se foroba caman ala ka baara tɛmɛ ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma yana ka kunnafoniya ka o datugu sa nin wagati in na an ka kunnafoni ale ye jukɔnɔma dondoba o ye kuma e frère cargo express n'u sigilen bɛ Sine jamana o kɔnɔna la ani ba Maliba ale kɔnɔna la aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ Sine jamana kɔnɔna la aw b'a fɛ aw ka minɛn ka ci kana
ba maliba ale kɔnɔna la Côte d'Ivoire, Togo, Congo, RDC, ka taga se Congo Brazzaville la Mozambique ale ni Angola jamana olu ma aw ka mina bɛ ci ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in bɛɛ la ka aw tɔw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ka mina ale ma tiɲɛ fɛn min ye kuma et frère Cargo Express de bɛ se ka o ka aw ye damu o kɔnɔna la wa o t'a bannen dɛ aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'aw bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka aw ka mina k'a san Chine jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma bɔ Mali kɔnɔna la kuma Cargo et frère Express de bɛ se ka o fana kɛ aw ye a b'u bila aw ka ci bɛɛ lajɛlen na aw ka ci bɛ ɲɛnabɔ aw ka wari fana aw bɛ se k'a bɔ Orange Money la yan nɔ k'a ci u ma baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ka ɲa ka sɔrɔ aw ma degun ni ka o sara la o kuma la a y'u contacter u ka nɛgɛjuru sira la walasa aw bɛ se ka kunnafoniya tɔw ni ka o sɔrɔ nɛgɛjuru sira bɛna tɛmɛ an ka kunnafoniya ale dugumala la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan